Teresa. Jimmy de. Sema. Ai kom tan bin ta dugu kono ya fane. Ko ne kan clip la ko ni mako fam na ko no ko bedi. Ta fe ni de keke yakli turi na wa. Nyogara baraka labsi yakli turi na wa. Ma ne de ndia. Ma fiki ni boni nika. Ya for moi. Ika place tiade. Ha? Ya fam ma ne man ta dabu. Ibo na ya daba kama. Oh, ne afika swimple ya me. Teresa nga. Swimple de bintu ta daka ewo bintu uba bega swimple na be. Oh, ne rek mini nyin ngaw. Ni kan finin mo. E ka duta biala nte foiga ko mo do ba fo ko oluka sokon finin nte do. Comme tan bin yere ko ne ka to kan changer. Ne. Ni finin. Oh ne mseka do. Ateseka do. Nti seka do ya. Ni ka duta ba ti jere ni mu fini suwi. Ha? Tanimbo. Na. Oh, ta jiro ni gada, ji. Ta jiro ni gada juna. Na. Yo kata mi. Ibu fene ko ji solo na di ma. Bujo fie. Ne jigo kuma fo ni afi no mu al baraka du meta de. Goro cheche kada mo latino. Ha? Moro itara ni shuna na bi yoro. Ta shuna na wa. Aka dumini ne ta ka dumini. Ne musoro siri ne to bli ne musoro re siri. Ne musoro siri chukodi. Ha? Ne musoro siri chukodi. Ne musoro de wa. Mesi be fili le ko musoro. I place tiade ni bitu na fai. Ibi feka taka boyano. Therefore, ki somo do yi wili ko do chunaka. Ibi taka. Udi daka tindi ne ifla bela. Kino ni bi kapo ko daika itne do. Nemeka bonyo koro. Na, abi na. Ako duguro ka jaya na. Amaja ko sana. Oh, kan nuko ne reptani. Ya, ne reptani. Kan leta de jume. Kan mene filmero. Boy sa, yete sa, jere ka na ya de guru sa. Oh, bere ndu mana de guru. Ne re ka do ni mu ne re. Bintu. Fe, abi, boy, wuli kana. Akayno, ni ta kwa, ni bintu nana. Ka ki genga ta ofi no. O pase ke ne ga duchi ka ba. Allah akbar. Abi, kan bil. Niko, nega biduru war miseng be tabal sanke maya. Ai ne ma. Kuma dena ne biduru la tabal sanke, sasa ngumna ta san nega bitilare. Ni te biduru war miseng nan tara tara. Mo shima do se ngwa. Ni to na shaka ta mo ko shikin ni ale do ne be. Ina ale do ne. Ale bora amena. Amena don. Ema ket abota ema kamagat fuila tabal sanke. Akon kum tabalu yoro la mene taro na suraya to be na mata de. Yere la kira bare. Doro me biduru. Doro mo fana yota ha. Doni were bata nugo. Ne afi laga to itara kibta baraki de takana. Ne taru itana jezo takana ba. Itala ne fuga biduru tunna. Mo ya do ne ntewa. So ma dai na diri bolo falen ba de kunga bo butikila. Bomu bisiku. Fen chamba de kuma bo. Tono shanga sabal ko. Ni bone kuna kasabali chugodi. Abi o chen ha. Ni ma del wartala ni mi ga warta. Ma de wata jonde del wartala. Ni mi ga warta. Ne afi neri nyede ay kuma ebe na dege galutikala ni me ewa. Asa eka ne kono ba legi egi yaki. Abi mo ni fem nu bule bolo. At least ki sa yes ni amtane do don. Kan binu. David dugu jera ni ma bomondu ni ma shimam ni. Ni ma tal bitigla ni ma bodan fere. Tono shanga ri bora. Ni mata ni ma siga tabali yere kora. Ale re kon bora ka am ne ndo tabal ga ya tabo. Don ma fu ngai ga warta me ni fene mata. No kuma fu huni mi ga duki. Ebi la kane kiga dorme geleta follow. Ayi ko ne ma deligo ke. Voilà. Oh annebi fembela ni dini nebi annebi fembela. Ndala ko ne ga ataka fosa ko ne yata. Ayi abi sisa e ka zuwa daga gele. Na so ri yata ko fuiti bwala. Walle ni mi ga warta kan. Ni mata walle. Ayata sa bitu ni afika ni ngi fo fotenna. Ni laba bi ire shwe ya ko. Ka kan sa amma se gani mai ka kan. Abi e ko e mata. Walle kan bin ni mata.
Ishi alala. Ne ni ala cɛ ne m'i ka wari. Bala dɔn wa? Ni ma Ni ta. bala dɔn wa? Siga bara. Donc e ma ta e bɛ fɛ ko ne de y'a ta sa. Siga bara la. E k'i ni bɔ. E fɛ ko ne de don. I ni bɔ ala yɛrɛ n b'i deli yɛrɛ i ni bɔ ala. Ne de ka wari ta. Siga bara la. Siga bara la. Siga bara la. Bidu ni yɛrɛ bɛ taa an ɲɛ. Bidu ne ya. Donc ça fait que ni kumakan bato bilen sa kɛ. E ɲɛ mun kɛ? E bɛ se ka nin koba in kɛ sisan a daminɛ Bidu la. Siɲɛ wɛrɛ a tɛna taa 2000 la wa? I t'o gɛn dɛrɛ f'i b'a fɔ ko ka taa ka baara la. Mais saka ne y'a bolo est-ce que e yɛrɛ ɲɛkisɛ y'a bolo ne ma y'a bolo ko ne tɛ ka waliden jurumi ta koyi. Salibagatɔ. Ka jurumi ta wa ne de ka wari taara ni ne ko a kaɲi n jɛna Saka a ma ban n jɛna. Allahu akbar. O ye tiɲɛ na n'a y'i yɛrɛ ta yan don min na o don nin bɛ ka mun ye e t'a dɔn nka i bolo bɛ k'i kala ye ne bɛ nin dɔn walayi bi dɛ ne bɛ na cogo min i bolo bɛ k'i kala ye. Abi. Tara Saka. Na. Tara Saka ya fama koyi. Ya fama ko ngira. Furu ta kani sigiya na. Fɛn dɔ de kɛ na. Furu ta jona kana. A kɛra cogo di? Wallahi Tara Saka ne y'a fɔ tan bini ŋa ka ni bila quoi yɛrɛ de banna. Baasi t'a la. Ne ko mun y'a to e yɛrɛ nana baarakɛdenya na ta e k'o fɔ ne ye tan. Komi an ka dugu la ɲɔsɛnɛ de bɛ kɛ yɛrɛ Tara Saka. An musomaninw caman an ka dɔgɔ u b'an bɔ yen nɔ k'an bila ka na duguba kɔnɔ baarakɛdenya la. An k'an ka kɔɲɔminɛnw ɲini ka taa n'a ye. Mais dɔw maminɛnen don dɔw ma maminɛ ne kɔni maminɛnen. Aw nana kɔɲɔminɛn ɲini de la. Baasi t'a la. Mais e nana duguba kɔnɔ nin y'a san joli? Nin y'a san 3 de. Ne kun na taa koyi mais ne ka taali de ma tila ka ɲɛnabɔ ne fɛnɛ nana yan. E kun bɛ yɔrɔ mun na yen fɔlɔ e natɔ la nin kun b'e kunna? Ayi nin kun bɛ fɛ. A diyara ne ye de o de la ne y'a kɛ n kun na. A diyara e. Mun ye bɔ i ka yɔrɔ fɔlɔ la? Tara Saka kɛ olu ka da de bɛ tugu joona. U ka da bɛ tugu 20h ou bien 21h tuma dɔw la. I tɛ sɔn ka taa hali terimuso fɛ. Baasi t'a la ne ta bɛ tugu depuis fitiri. Ja i bɔ kun b'i la. Ne ma fili o walayi ne ma fili. Donc kɔrɔ b'a jira sa i kun t'a kɛ siba yaala de ye. Donc u y'i gɛn ka bɔ yaala de kɔfɛ o tɛ sa ne ta bɛ tugu depuis fitiri. O tɛ diyagoya ye n'i bɔra ka taa kɛ yaala de fɛ e tɛ se ka segin so. E ka segin so de ala e bɛ segin n'a ka so cogo di u b'i kunkolo tigɛ de. N'i hakili ko i nana yan nɔ ko fɛn ne ka da bɛ tugu fitiri. Awɔ n y'a mɛn ne tɛna to ka bɔ. Mais Tara Saka o ne kun y'a fɔ tan bini o. Furumuso kɔni ni danbe tɛ nin ye dɛ i bɛ to k'i tan bini y'a ko bɛɛ to ne ma sisan ka sɔrɔ ale ko ne ka na ko ne ka to ka minɛn ko kɔ yɛrɛ fura. Mais sisan ne ɲɛ b'a la ne bɛ dilan da ne bɛ e ka koliji bɔ ne bɛ e ka finiw dɔw ko ne man k'olu ko dɛ. Hali ne bɛ muso min fɛ yen baara la o fana tun b'a kɛ tan tɔ de fo o n'a cɛ bilala ɲɔgɔn na. A kɔni ma diya ne ye. N'a cɛ bila ɲɔgɔn na cogo di? U kɛlɛ la a ko la a ma diya dɛ. A kun bɛna kɛ furusa ye sɔn. Mais Tara Saka o ne ko
E tɛ se ka bɔ muso filanan kɔ de ya e yɛrɛ ɲɛ b'a la tan min bɛ ka ko caya yɛrɛ ma cogo min na ne de b'i dɛmɛ a ko la yɛrɛ ne bɛ muso dɔ dɔn i k'o kuma in ka ɲi dɛ ne bɛ muso minnu tila tan k'a tɛ foyi k'a kɛ i bɛ filanan de ta ale kelen don ka ko bɛɛ to ko baarakɛla o tɛ ko ɲuman ye o furumuso si danbe ti nin i y'a ye i yɛrɛ ye hakili sɔrɔ la i kunkolo ka ɲi e fɛ k'e ɲɛ ti ne na e ɲɛ bɛ ne na koyi a ma nɔgɔn mais ne b'i dɛmɛ nin ko la f'a dan na i t'a la fo ka ne fari kala e k'i tɛgɛ da la wa fura ka kala a ka kala i y'a ye fari ka kala ne yɛrɛ kun tobili la a ma mɔn dɔɔnin dɔrɔn n b'a jɛ n bɛ taa daga lajɛ taa lajɛ n taa kan n'i bɛ na kɛ nin kunkolo ka ɲi dɛ filanan de ka taa filanan ni t'i mago sara o filanan ko ɲɛna o Bintu yɛrɛ de ye filanan ta ka n'a di ne ma du kɔnɔ yan nɔ a banna pewu n'i y'a mɛn i tɛ ka ne ka baara kɛ i bɛ ka to baarakɛla ma dɛ n'i ye baarakɛla far'i kan sisan o t'a bannen i n'i tile o la o n'a sɔrɔ e furuli ka feere de ma i furula ne de ma i n'o fɔ k'a taara mɔgɔ ye muso de b'a se ka ɲɛ ko duga n'a a tamatɔ f'a kama bɛ ɲini ka bɔ a la a bɛ ɲɛ